Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Mɔgɔ min ma jigi da matigi kan, o ye dubaden ye. A ka kow bɛɛ na ɲɛ, wa u bɛna kɛ u tuma la. Mɔgɔ min ma jigi da matigi kan, o ye dubaden ye. A ka kow bɛɛ na ɲɛ, wa u bɛna kɛ u tuma la. O bɛ i ko jiri min turulen bɛ jida la. A dili donnen bɛ kɔji da la. A mana kɛ cogo cogo, o tɛ sɛgɛn. A fura tɛ ja, a bɛ den kɛ tuma bɛɛ. Gɛlɛya tuma mana se, a kɔnɔ tɛ guwan. Bari a jigi dalen bɛ diɲɛ dabala kan. Kɔrɔbɔli tuma mana se, a kɔnɔ tɛ guwan. Bari a jigi dalen bɛ diɲɛ dabala kan. Mɔgɔ min ma jigi da matigi kan, o ye dubaden ye. A ka kow bɛɛ na ɲɛ, wa u bɛna kɛ u tuma la. Mɔgɔ min ma jigi da matigi kan, o ye dubaden ye. A ka kow bɛɛ na ɲɛ, wa u bɛna kɛ u tuma la. Bana tuma mana se, a kɔnɔ tɛ guwan. Bari a jigi dalen bɛ ɲɛnamaya dibala kan. Saya tuma mana se, a jigi sigilen bɛ. Bari a jigi dalen bɛ ɲɛnamaya dibala kan. Tɔɔrɔ tuma mana se, a kɔnɔ tɛ